Olu sababu kan mɔgɔw aw ni sɔgɔma. A kulo bɛ aw ka réseau mandi la. Nɛgɛ kanɲɛ 8 tana gosira an fɛ yan. O waati gɛlɛn kanubagaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni. O lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoniw la. Laseli baaralen kɛra kunu. CNT bulongɔnna na ka sanga laɲini dɔw ma ko ka yɛlɛma don charte min kɛra sababu ye ka furancɛ fanga sigi ko ka yɛlɛma don a la. Maliki Jawo ale welela kunungo ka taa Konakiri. A tɔɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ colonel Amara Akamara la, ale min kɛra CNT ɲɛmaa ye Laginɛ. Amara donna k'a fɔ ale y'a kunbɛn, Mamadi Dunbiya fana ye foliba k'a la kunungo. Amara donna k'a fɔ nanzaraw ka tɔnba o ye ɲangini se maa 5 bɔɲɔgɔnko ma Mali la. O maa 5 dɔ ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye. Lajɛrɛba bɛ yen bi. Farafina keleya tɔnba Union Africaine. Lajɛrɛ kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca bi kosɛbɛ. Ka da ka farafarali dan ye farafina keleya tɔnba o ta ye bi. Bakuruba kunnafoniw de filɛ. Kunnafoni min fana ni Karim Sibiri bɛna lase aw ma. O la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Bi ye sibiri ye ka bɛn février kalo tile 5 san 2022. Limanaw Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka CNT ɲɛmaa o bɛ tali kɛ Maliki Jawo la. Ale ye taama daminɛ kunun ka taa Laginɛkaw fɛ yen. Laginɛkaw fɛ yen a bisimilala maa min fɛ o ye a tɔɲɔgɔn cɛ min kɛra CNT ɲɛmaa ye Laginɛ n'o bɛ tali kɛ colonel Amara Kamara la. Ale ye Maliki Jawo bisimila kunungo Segu Ture dantɔgɔ la pankuru kɛnɛ min filɛ nin ye Konakiri. Bisimilali bannen kɔfɛ taara ka taa foli kɛ avion di yɔrɔ la soba min bɛ yen nɔ. Taara ka taa ɲɔgɔn faamuya o yɔrɔ kofɔlɔw la. Ni ka sɔrɔ k'i kunda palais kɔnɔna kan ka taa Mamadi Dunbiya sɔrɔ yen nɔ. U ye foli kɛ, bɛɛ lajɛlen sɔrɔsiw ye. U ye ɲɔgɔn fo. Foli bannen kɔfɛ u ye kuma di Maliki Jawo ma. Maliki Jawo k'a ye foli se Laginɛ ɲɛmaa ma tun. Mali ni Laginɛ ko adamaden kelen bɛɛ don. O la ni ale welela nin kɛnɛ kan k'a ma bala ale la. Wa fɛn dɔ fana fɛn min na a sɛbɛkɔrɔ diyara ye kosɛbɛ. O satigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a ye foliba lase jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la kunun. Colonel Assimi Goïta Maliki Jawo o foli lase Mamadi Dunbiya ma kunun. Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ. Taamaba kɛra kunun. Taama in o ko a ɲɛna kosɛbɛ. Kunnafoni caman dira kɛnɛ kan kunun. Mali la bi Mali bɛ ni ka lafiya kosɛbɛ. Lafiyaw kosɔn u ye lajɛrɛba in kɛ kunun. A kɛra Tour de l'Afrique o kɛrɛfɛ. Maa ba camanba de taara ɲɔgɔn sɔrɔ Tour de l'Afrique kɛrɛfɛ. K'aw ka laseli kɛ ka a yira Faransi la ko a ka taa. Ko Faransi jɔyɔrɔ si tɛ Mali kɛlɛ in na tun. Faransi bɛ Mali la bi san 9 ani dɔɔni. San 9 ni dɔɔni. Ala ka diɲɛ don o don fagali bɛ Mali la. Wa ko o fagali de bannen filɛ nin ye. Ka d'a kan ko bi in na Mali dugu min labilara bi. Dugu min tun bɛ bolo la hali laban in na araba tɛmɛnen Malibugu o labilara. Ka fara Jɛnɛ mara bɛɛ lajɛlen kan. Yɔrɔ de tɛ yen bi ni lafiya tɛ yɔrɔ min na. Hali terroriste bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛn bi a k'a kun bɔ. K'u bɛɛ ka taa ka kan minɛnw yɛrɛ sɔrɔ. Kunungo an ka ministre min an ka chef d'état-major de l'armée général de brigade Umar Jara ale ye kunaya bɔ kunun. Fɛn minnu minɛna hali bilen do kungo kɔnɔna na misi minnu nana o y'a bɛɛ lajɛlen sigi kunun.
maramafɛn min mɛnna o y'a bɛɛ lajɛlen lase kunu a bɛ i n'a fɔ kunu ta a tɔ min bɛ o kɔfɛ a tɔ man ca tun ko basigi nana Mali la kosɛbɛ o siratigɛ la ko maramafɛn minnu mɛnna Nara mara la Masina mara la Douanza mara la Sikaso région kɔnɔna na a ma ladɔnniya k'a fɔ ko u y'a bɛɛ lajɛlen yira kunu hali arajoso tun b'u bolo arajoso min ni a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ ka o t'i bolo o tun tɛ ye ni a tɛ nin cogo in na tan ye cogo tɛ u ka arajoso in na arajoso in tun dogolen bɛ dugu min na wa ko i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ arajoso min i bɛ se k'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a lien b'i bolo a ma ladɔnniya k'a fɔ colonel Umaru Jara général Umaru Jara ye nin kunnafoni di kunu ka tila k'a yira bɛɛ la o ye mobili minɛ mobili camanba pick-up ni o ye sɔrɔdasiw ka mobili caman o minɛna terrorisiw la kunu min yirala jabaraniw la maramafɛn min kɛra min yirala a ka ca a tɛ se ka i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na ko digi kɛra kɛlɛ la kunu tile 2 in na wa o siratigɛ la o barikabila o de kɛra kunu o Tour de l'Afrique o kɛrɛfɛ o ye foli lase colonel Assimi Goïta ma tun kunu k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ ka segin ka t'i ka yɔrɔ la ni gɛlɛya ye min sɔrɔ nimoro dira u ka taa u ka yɔrɔ la ko kɛlɛ banna kɛlɛ kun ye min ye o yɛrɛ ko olu bɛna jamana bila hala timɛ n'o ye Faransi jamana ye minnu fana taara taama la u dun y'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔbonya kosɛbɛ Faransi la o ye ko nege bɔ Faransi la kunu tugun Florence Parly Jean-Yves Le Drian ani Emmanuel Macron tɔgɔ a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna kunu n'a y'a sɔrɔ kɔni bɛ bamanankan mɛn neni min dara u ka kunu kabiri a wulikajɔ daminɛna o n'a ɲɔgɔnna ma deli ka da u kan k'a kɛ nanzarakan na k'a sɛbɛn nanzarakan na k'a fɔ bamanankan na k'a sɛbɛn bamanankan na neni dugu dama o y'o lase Faransi ma ko a ka ɲi nin cogo la k'u ka taa o laseli kɛra o taamaw kɛra kunu a kɛra fɛn min n'o o ye Tour de l'Afrique o kɛrɛfɛ a mana dɔnna k'a fɔ lajɛrɛ teliman kɛra kunu juma CNT ɲɛmaw ye lajɛrɛ kɛ jamana ɲɛma ani premier ministre u y'a laɲini ko bɛ taa la cogo min na ko ka yɛlɛma don charte min kɛra sababu ye ka furancɛ fanga ka damina président na sa ka na transition sigi o charte ni CNT bɛnna kan k'o sigi ko ka yɛlɛma don charte la yɛlɛma kan ka don yɔrɔ caman na n'an kɔni bɛ Mali kura fɛ ko a ka ɲi yɛlɛma ka don yɔrɔ caman na o yɔrɔ caman dɔ ye kalafiliko nasira fanga cɛbɔli nasira a ko kan ka kalifa minnu na laban in na ko a ka ɲi ka taa charte yɛlɛma walasa ka bɛn don ko la cogo min na o lajɛrɛ kɛra teliyala kunu lajɛrɛ min kɛra sababu ye ni o bɛnna kan k'a fɔ ko o bɛna charte yɛlɛma o charte kelen o lajɛrɛ kelen kɔnɔna na ko fɛn min n'o ye Yatela sanu dingɛ ye Yatela usine ko o datuguna kunu yamaruya bɔra jamana ɲɛmaa yɛrɛ yɔrɔ la ka d'a kan ko nanzara jamana caman bɛ o yɔrɔ kofɔlenw la wa o nafolo tɛ taa yɔrɔ si a sanu n'a caya tɛ taa yɔrɔ si ni nanzara jamana tɛ wa Faransi de bolo birilen bɛ nin sanu dingɛ nin kunna n'a dun bɛ ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko bɛ nin cogo in na ko olu ka sanu dingɛ Mali y'a fɛrɛmɛ kunu Dr Tegal Kougala Maïga a y'i to Segu o festival Feu du Niger a to kɛnɛ kan kunu ka jaabi di ko kura Faransi ma ko ale ye nin fɔ a mɛnna ale ye saw colonel Assimi Goïta ka fara sɔrɔdasi ɲɛma caman kan ko olu ka foyi tɛ ko ninnu na o la ko min bɛ yen bi Mali ka adamadenya Mali ka hɔrɔnya Mali ka se a yɛrɛ ma o kuma de bɛ yen bi tan o siratigɛ la mana donna k'a fɔ nanzaraw ka keleya tɔnba olu ye ɲangili ta ka ɲɛsin Mali ɲɛmaa ma o yɛrɛ lase Mali ɲɛmaa maa 5 ma o maa 5 in na an b'a donna k'a fɔ Dr Tegal Kougala Maïga b'o la o fɛn min n'o ye Maliki Diaw ale b'o la Ismaël Wage b'o la Adama Ben Jara b'o la ka fara fɛn min ni o ye Ibrahim Ikasa Maïga kan o b'o la
o satkala maladona ka foku o jangili tara ka ɲɛsin olu ma kunu ka sanga olu yɛrɛ nadaw ka tɔnba o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min boloda nin ko in kama. Burkina Faso an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ni o ye furancɛ fanga min bɛ bi daminba min ɲɛmaya la o y'u ka hakilina yira kɛ kunu n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO ale ko o tɛna ɲangɛliba se Burkina Faso ma ko nka ko Burkina ka teliya ka waati di waati min bɛ bɛn jama ma walasa ko ka kalafili kɛ Burkina furancɛ fanga ɲɛma a y'a jira k'a fɔ nin tɛ baasi ko kɔni ye kuma mɛn nka kuma in sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ fɛn min n'o o ye parti politique minnu bɛ nin kɛnɛ kan Burkina Faso olu y'a jira k'a fɔ ko sani u ka teliya nin fɔ la Burkina Faso san joli a bɛ gɛlɛya cɛ ma CEDEAO ma na fo ka na nege ko kura kalafili kura nɔfɛ teliya la ko o kana na ko wɛrɛ lase na ni ko wɛrɛ si ye furancɛ fanga in kɔnɔna na jamana ni naani don ko saba minɛna jamana la o saba in n'o ma fara ɲɔgɔn kan ka adamadenw lasegi ko hakili sigi ka ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan maa bɛ kalafili ko kuma fɔ wa o satikala an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o yɔrɔ Paul Christian Kabore kɔni ka parti olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko a kan ka teliya ka kalafili kɛ yanni sɔnni cɛ. Laginɛkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka CNT minnu bɛna debitobulon o jɔyɔrɔ fa olu kɔni ka baara fɔlɔ bɛna daminɛ bi baara bɛna bila sen kan bi baara bɛna bila sen kan o y'a ye k'a fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ye a debitobulon donni ye bi o de kosɔn o kɛlen bɛ ka maa caman wele maa caman minnu ni Burkina Faso siradi kan ka y'a kɛnɛ kan Maliki Diaw taara Mali tɔgɔ la kaban ko a bɛ kɛ sababu ye u bɛna hakilina caman yira ɲɔgɔn na bi Laginɛkaw fɛ yen o CNT ka baara daminɛ ko olu de bɛna hakili jagabɔ ka sariyakisɛw ta ka kalafili o boloda kan ka kɛ kɛcogo min na o debitobulon ka baara daminɛ o de ye bi ye o dun o bɛna kɛ Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ. Farafinna Keleya tɔnba Union Africaine olu ka lajɛrɛ 35nan o bɛ daminɛ bi na Ala sɔnna ma Addis Abeba a kuma bɛ sɔn ka caya bi kosɛbɛ dɔw ko Farafinna Keleya tɔnba ka maloyalenba a bɛna taa ni lajɛrɛ kɛnɛ kan yɛlɛma hɔrɔnya talen a nana ye k'a fɔ Addis Abeba de ye yɔrɔ min ni Farafinna Keleya tɔnba a wolola o yɔrɔ ko fɔlɔ la bɛnkan yɔrɔ na to ka taa a banban o yɔrɔ la o ye Addis Abeba de ye o Addis Abeba Ethiopie a mara dɔnniya k'a fɔ bi kɛra Ethiopie kan fɛn min ni o ye milikɛla tigilamaw ko les Tigréens olu bira kɛlɛ ka na ni kɛlɛ ye ka bi Ethiopie kan a kɛra kɛlɛ ko dan ye Farafinna Keleya tɔnba maa kelen si ma se k'i bolo kɔrɔ ta fɔ n ka kɛ tan caman yɛrɛ hakili la k'a fɔ coup d'État kɛra ka ban Ethiopie jamana ɲɛmaa la nka Ala nana kɛ coup d'État mana se ka kɛ o dun kɛra Farafinna Keleya tɔnba a jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na maa si ma kuma o kɛra jamana min kɔnɔ ni o y'u ka lajɛrɛ kɛyɔrɔ ye bi caman ko k'a kuma bɛ caya kosɛbɛ hakilina jiginna Farafinna Keleya tɔnba a debitobulon olu tun kan ka ɲɔgɔn ye ka bɛn kɛ ɲɛmaayasigi la o ɲɛmaayasigi mana se ka kɛ bɛn ma se ka k'a la o farafarali bɛ sen kan bi o de la fɛn min n'o ye Algérikaw ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Algérie kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲinama Lamtam Lamamara o ye ale wele kunu a hakili la k'a fɔ ko ale bɛna fɛn fɛn fɔ a m'o fɔ ko Farafinna Keleya tɔnba farafindenw kan k'i jija farafinna kow de la cogo jumɛn na jamana wɛrɛ bɛ bɔ ka na bi jamana dɔ ka farafinna jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa tɔw bɛ sigi k'o lajɛ k'a kɛra kadasi la wa ko sani o ka kɛ ko o ɲɔgɔn na ti kɛ tugun olu sigilen ɲɛna k'u ka dɛmɛ bɛ Mali furancɛ fanga yɔrɔ la o ye kuma ɲini k'a don kununko Lamtam Lamamara da la a ma sɔn a ko u bɛ k'a fɔ ko Wagner bɛ Mali la ko ni Mali jamana ɲɛmaaw ko Wagner tɛ yen a ko o dun t'a la jumɛn ye k'a jagoya dɔw da la ko ale tɛ sɔn o ma o y'a fɔ ko maramafɛnw donna Algérie fɛ ka don Mali la a ko o tɛ baasi ye baara ɲɔgɔnya kɔrɔ o bɛ Mali ani Algérie ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ
barandona koro lakana na sola o be mali ani risi nyonche lu benala ka fo bi bolo nyoma ale kon fe Algérie fe aussi bachier o kuma nana exchange miga yali ko mangan be Algérie ni France ko mangan digala la sa kada ka ko o lungo Emmanuel Macron foli bala ci Algérie ma ko yali Algérie version sawa ka o sankala di France ma wala sa France ka ado kateme Algérie kuna kata Sahel kun wonana ako o ye fami ni takasigi caman bala abike ko nga abike ketugo mina o yayi ka fo ka benga caman taw ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɔlɔ fɔɲɔgɔnko min kɛra n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a y'o lateli kɛ kunu lantan lamamara ale yɛrɛ kɔni dala la bi farafinna kɛlɛ a tɔnba ka gɛrɛ kɔnɔ kan bi a kɔnɔna na bi a kuma bɛ sɔrɔ kɔ caya kosɛbɛ ka d'a kan ko a ko cayara o ni ɲɔgɔn cɛ laginɛkaw fɛ yen nɔ laginɛ bisawo Umaru Sissoco Embalo a ye ko kuleta tun bɛna k'a la kuma ka ca kosɛbɛ sira bɛ ɲini ka kɛ Umaru Sissoco Embalo ma a fɔra k'a fɔ sɔrɔdasi jɛkulu min bɔra o don ka taa aéroport minɛ k'a yɔrɔ bɛɛ minɛ o sɔrɔdasi jɛkulu ka tunu ten o n'a fa ta man kan da maa 11 ma ni kuleta yɛrɛ lakika don ko a kɛra kɛcogo min fana na Umaru Sissoco Embalo ko a ye boli ka don ka bɔ dadenni fɛ ka t'i biri yɔrɔ dɔ la ko nin bɛɛ lajɛlen kuma ni tiɲɛ ye ten ka tila o wulada kelen na Umaru Sissoco ka bɔ foyi t'a la a sawale k'a dɔn yɛrɛ ko maa sara nɔfɛ o ma y'a ɲɛ kan o de la ko u k'a ɲininka kosɛbɛ a ka tiɲɛ fɔ maaw ye ka d'a kan ko a bɛ ka a fɔ cogo min na ani a kɛcogo tɛ kelen ye a mana dɔnniya k'a fɔ o laseli kɛra kununko ko ɲininkali kɔni bɛ yen bi o yɛrɛ kɔni ye min fɔ a ko la ko minnu nana kuleta kɛ ko olu kɔni tun nana ale fagali kama ko nka ala barika la ko ala ma kita la ko nka ko kɛ bɛ olu nɔfɛ minnu ni u ye kuleta in kɛ ko kɛ b'olu nɔfɛ n'o sɔrɔla ko o bɛna yira laginɛkaw bɛɛ lajɛlen na kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na an bɛ foli kurakura k'o ɲɛsin aw ma ka fɔ aw ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma waati wɛrɛ aw kan bɛ o waati la to bɛ n ka sala Muhamadu